biye alamsa ye marsi kalo kile muga ani wolonfila san ba fila ni muga ani duuru a y'aw bisimila mali kunnafoni tv ka dɔn kibaruya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna 26 mars 1991 26 mars 2025 o kan ka bɛn san 34 bɔɲɔgɔnko de ma fɛn mun ye bɛɛ diɲɛ fanga ni o bɛ wele ko démocratie o nali ye an ka jamana o kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ 26 mars ale ye tasibila dɔ ye ka ɲɛsin maliyɛn den minnu tora bɛɛ fanga ɲinini senfɛ an ka jamana o kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale ye wulikajɔ kɛ Bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ ni ka taa monument des martyrs mun bɛ yen ni ka taa fleur bila. Fleur bilaw kɔfɛ a ye foli ni tasibila kɛ ka ɲɛsin maliyɛn den minnu tora nin kɛlɛ in senfɛ. Sa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kumaw la an ka jɛ ni ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. A jateminɛ ye san 34 ɲɔgɔnna ye bɛɛ fanga nana an ka jamana kɔnɔ. Hali y'a jateminɛ hali bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ. Sisan an kan ka ɲininkali damadɔni k'an yɛrɛ la mun de man ɲa. An ka mun de kɛ mun b'a to an ka jamana bɛ kɛ an ka jamanadenw sago ye an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati. O de hukumu kɔnɔna na jamana transition ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan. Fɛɛrɛ min fɔlɔ kɛra ka kuma di jamanadenw ma. N'i ko bɛɛ fanga jamanadenw de ka fanga don a bɛ kɛ jamanadenw tɔgɔ la a bɛ kɛ jamanadenw ka hakilina de la. O de an ko ni pour an ka se ka bɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ bada a ka kan an ka kuma di an ka jamanadenw ma. O de fɛ jamana ka baara cogo min na mun b'a to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ. O de hukumu na a kuma dira jamanadenw ma assise kɔnɔna la n'a fɔ assise de la refondation. O de hukumu na jamanadenw ye sigikafɔ kɛ o ye laɲini 517 u y'o de laɲini. O kɔnɔna la an ye yɛlɛma caman kɛ. A yɛlɛmaba dɔ yɛrɛ an ka jamana sariyasunba ye n'a fɔ ko constitution. Donc n'i y'a jateminɛ o fana bɔlen an ye sigikafɔ wɛrɛ kɛ tuguni n'a fɔ ko dialogue intermalien. An bɔlen accord d'Alger la an ye sigikafɔ kɛ mun b'a to bɛn ani keleya o bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. O de fana hukumu kɔnɔna la olu ye laɲini 300 ɲɔgɔnna kɛ. Donc dalen b'a la ni laɲiniw bɛɛ n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni laɲiniw bila ba la a ka ca Ala fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka jamana b'a gɛlɛya kɔnɔ. A kɛra lakanabaliya gɛlɛya o a kɛra jamanadenw ka bɛnbaliya gɛlɛya o a kɛra an ka nafasɔrɔsɔn o sɔrɔli gɛlɛya o n'Ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban. Donc a fɛn mun baara mun don n'i y'a jateminɛ an ka jamana an ye sira dɔ ta sira min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sira ye. O yɛrɛma hɔrɔnya sira in o bɛ kɛ lakana hukumu kɔnɔna la o bɛ kɛ sɔrɔfɛn hukumu kɔnɔna la. O ye kɛlɛ min ye kɛlɛ kuntalajan don a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa basigi kɔ a tɛ taa muɲu ani cɛsiri kɔ. N'i y'a jateminɛ yɛrɛ an ɲinan san an y'a bila dɔnko ni seko hukumu kɔnɔna la. Parce que jamanaden an tɛ se ka kɛlɛ min kɔ an tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni jamanaden yɛrɛ ma k'a yɛrɛ ye n'an ma sigi an taabolo kɔrɔ ma mun b'a to an bɔnko bɛ kɛ an sɔnko bɛ kɛ. N dalen b'a la ni san bilala dɔnko ni seko kɔnɔna la a bɛ Mali la a bɛ ɲinkura don maliyɛnw na a bɛ jelikura don la mun b'a to an bɛ kɛlɛ min kɔ an bɛ sa kɛlɛ la ka fɔ maliyɛn bɛɛ na hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun b'a to an bɛ se an ka jamana dilan cogo min na. O fana kɔfɛ n bɛ foli bila k'Ala deli sunkalo a tɔ ma jan bilen a bɛna ɲɔngiri sɔnni ka foli bila silamɛw bɛɛ la Ala ka sunkalo timiko ɲuman d'a ma labanko ɲuman d'a ma bɛɛ ni keleya kɔnɔna la. Mauritanie marabaaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan ni wagati laban ninnu kɔnɔna na o de ye ka ɲɛsin jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu b'u ka jamana kɔnɔ ni papiye tɛ olu bolo ni ka olu gɛn ka b'u ka jamana o kɔnɔna na. O de ye hukumu kɔnɔna na an ka minisiri mun bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsin don maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Ag Atayɛri ye. Ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa Kayi région ale kɔnɔna na walasa maliyɛn den minnu gɛnna ka bɔ Mauritanie jamana kɔnɔ ni ka olu bisimila. An b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Kayi gouverneur ye ale tun bɛ kɛnɛ kan. Bisimilayili olu kɔfɛ sa minisiri a ye donbolo kɛ ni ka ɲɛsin nin maa gɛnni ninnu ma ka bɔ Mauritanie jamana kɔnɔna na walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka se u bɔdugu la cogoya mun na. Ka sanga ni an ka finitigilakaw ka kunnafoniya o kɔnɔna ye fɛn min ye état major général des armées ale ka bataki dɔ bɔra kunungo arabadon marsi kalo tile 26 u ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na fɛn min ye Tɔnbukutu dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Mandiagoui ale ni Bɛri Funanjɛ la pick-up dɔ n'a ye ale tun falen don taji la a n'a kɔnɔmɔgɔw an ka fanga tigilamɔgɔw ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ olu bɛɛ lajɛlen na.
Dr Etienne Fakaba Sissogo ni ale ye économiste ye an ka jamana kɔnɔna na kunungo ale bɔra kaso la mars kalo tile 26 san 2025 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Etienne Fakaba Sissogo ale tun bɛ kaso la kabi mars kalo tile 25 san 2024 o wagati olu la. Madu Ousmane Diko ni ale ye président de cercle de Seku o ɲɛmaa ye ni parti yɛlɛma tɔnden fana don kunungo ale ye bataki kɛ ka ɲɛsin parti yɛlɛma ɲɛmaaw yɔrɔ ni k'a fɔ k'ale bɔra parti yɛlɛma ale kɔnɔna na a ka nin bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye fɛn mun ye parti yɛlɛma bɛ ka kuntilenna mun ta a n'ale kuntilenna olu tɛ kelen ye nin wagati ninnu na. Ayiwa Mali kunnafoni TV lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ o daw kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.